kalanta a bɔra dɔgɔkɔrɔ jamana faamaw fɛ ka da ka coronavirus ale ɲɔ bɛ ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔna na walasa ka kalandenw ani karamɔgɔw tanga bana cɛjugu in kɔni tɔɔrɔ ma ni de bɛna kɛ bi tarata de janvier kalo tile 5 don kibaru bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara min kan an bɛna walawalali kɛ aw ye sɔɔni ani su a y'aw bisimila. Ayo bisimila ko kura ina fɔ an da magara la bakurubaw la cogoya min na an ka jamana kalanta ale kun bolo dan bɛ ka bɛn ni bi tarata janvier kalo tile 2021 nka ina fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na ko balale a bɛ ko sudalen sa ka kɛ ni coronavirus ale ɲɔ ɲɛlen jamana kɔnɔna na walasa ka kalandenw ani karamɔgɔw tanga bana cɛjugu in tɔɔrɔ ma jamana ɲɛmaaw u kɔni hakilina ta ka kalanta kɔni ɲɔni ka taa bila janvier kalo tile 25 la ka da kan kɛnɛya ale ka fisa ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye an ye munumunu salo kɛ dugu kɔnɔna na ka kalanden somɔgɔw kɔni hakilina ta a ko kan maa caman ya hakilina di Aminata Daɲɔ ale ni Tijani Sidibe ka kuma galaman na an ka sɔrɔlenw lajɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina ɲuman sɔrɔ k'a bila o la parce que anw ye secteur privé ye an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan anw menacé na a bilalen a kɛra comme ne y'a sɔrɔ ne yɛrɛ de tun taa école la a cogoya ɲɛna yɛrɛ de parce que anw pɛrɛlen tɛ tuma si n'a fɔra k'i ka gorobasa ka fɛn bɛɛ ɲini a cɛ ka jugu surtout an bɛ wagati min na nin an yɛrɛ ɲɛ b'a la ni tɛ gouvernement na i tɛ wari sɔrɔ ayiwa gouvernement fɛnɛ o n'u ka mɔgɔw de don e yɛrɛ k'a lajɛ i bɛ impôt sara i bɛ fɛn bɛɛ sara i bɛ local sara mais i tɛ baara sɔrɔ f'i ka kɛ dɔ dɔnbaga ye au sein du gouvernement donc vraiment n'u ma système changé de yan n'u ka milliard marché di mɔgɔ kelen ma o t'a tila mɔgɔ 100 ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ta profiter ne kɔni hakilina ye sinon corona tɛ ban dɛ parce que hali ni jurumantigi min n'i jɔ ne yɛrɛ de la n b'a fɔ ko corona bɛ na a bɛ taa kalo kelen peut-être o réflexe bɛ n bolo ka n débrouiller ka dɔ ɲini ka d'a ma an t'a sara yɛrɛ n bɛ dɔ de ɲini ka d'a ma. Bon hakilina wɛrɛ tɛ ne fɛ dɛ n'a a bilala le 25 la k'a sababu kɛ bana de ye bana in dun a ye tiɲɛli min kɛ à travers le monde bɛɛ b'a dɔn donc c'est une raison valable a bɛɛ ye jateminɛ de ye le 25 n'o y'a sɔrɔ bana in a atténuera dɔɔni a kalo bɛ se ka dayɛlɛ mais n'o y'a sɔrɔ bana ye hali bi k'a fɔ ko a bɛ ka a fanga ka bon donc a bɛ se ka datugu tun jusqu'à ce que c'est-à-dire a fanga ka dɔgɔya kosɛbɛ. Bon ne kɔni hakilina bana ko o bɛɛ ka hɛrɛ ye bɛɛ ka degun don bana kɔlɔsili o an bɛɛ ka lafiya de ye surtout denmisɛnnin kunda donc sisan ni kalan bɛ kɛ ni bana ni kalan bɛ se ka taa ni u bɛ se ka bana denmisɛnnin protéger ka ni kalan ta parce que a fila bɛɛ ye denmisɛnninw ka hɛrɛ de ye denmansaw ka hɛrɛ de don donc u bɛ bana bɛ denmisɛnninw bɛ kisi bana ma cogo min u b'o jateminɛ n'u y'o jateminɛ donc o kɛ kan ka don kalan na ekɔliso kɔnɔ cogo min na k'u mabɔ ɲɔgɔn na ou bien fɛn hakɛ min bɛ se ka u kisi bana tɔɔrɔ ma ni u bɛ se k'u ka sini ɲɛsigi kalan kɛ ni o bana ye donc u b'o fɛɛrɛ tigɛ o an bɛɛ ka lafiya ye o kɔni ne hakilina ye ni o bɛ se ka ɲa kɔni denmisɛnninw kɔni ka kalan ka jɔ bana kama bana kɔni ka jugu fɛn min bɛ mɔgɔ faga i b'a dɔn bɛɛ bɛ siran ye denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba i m'a faamu wa mais sisan donc denmisɛnninw fana ka sini ɲɛsigi de ye kalan ye ni o kalan fana ma kɛ olu tɛ se ka sini ɲɛsigi ɲɛnama sɔrɔ olu tɛ se mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ tɛ se k'i jigi da olu kan donc a fila bɛɛ bɛ pese nin bɛ kɔlɔsi u ka kalan bɛ kɔlɔsi an bɛɛ lajɛlen b'an hakili de fara ɲɔgɔn kan sisan ni ladilikan min bɛ yen pour que u bɛ se k'u kisi bana ma école maître o denmansaw o fantan fara faama kan denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi la bɛɛ lajɛlen dama ka k'a la ni min fɔra denmansaw ka yɔrɔ bɛ yen faamaw yɛrɛ ka yɔrɔ bɛ yen bɛɛ k'i jija a ta kɛta la ni o sera k'a ɲɛnabɔ sisan bɛɛ y'i jija a ta kɛta la an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kalan bɛ kɛ bana bɛ ɲɛsigi a tɔ bɛ ala bolo bana ko kɔni bɛ mɔgɔ minɛ o ala ka latigɛ de ye an kɔni ka tɛ ala deli o de kama. Bon ne kɔni hakilila ye fɛn min ye a ma bɛn fewu parce que denmisɛnninw ka ɲɛtaga an bɛɛ bɛ cɛsirilen b'o de la n'a fɔra ko école kun ka taa bi n'a fɔra ko k'a yɛlɛma tugun ka taa bila fo le 25 la a bɛna denmisɛnninw ka kalanko la nɔgɔ de walama yɛrɛ école kun ka taa de bon u b'a la ko coronavirus sugu bɛ jama min tɛ kɛ sugu la o tɛ école la pourquoi pas o ma se ka sugu interdit ou bien ka dɔ bɔ sugu jama la. Bon ni ɲɛna parce que u y'a kɛ cogo min na ɲɛna kosɛbɛ parce que an bɛ bana nin tile la n'a fɔra ko denmisɛnninw ka taa fara ɲɔgɔn kan i y'a faamu ka taa bana di ɲɔgɔn ma a man ɲi
nin kɔni nin diyara n ye nin bonyana ma kosɛbɛ parce que jamana bɛ cogo min na sisan mɔgɔw filɛ ka sa sa bon n'a fɔra ko ekɔlidenw scientifique somɔgɔw bolo dɔw bɛ taa sisan farigan b'u minɛ sisan bana b'u minɛ n'o bana y'u minɛ a laban a bɛ kɛ saya ye donc n'a dun kɛra ye gouvernement tɔgɔ de bɛ tiɲɛ bon ko ko gouvernement ye walidenw bila bon walidenw taara kalan na bon walidenw sara bon donc u tɔgɔ bɛ na tiɲɛ u y'a kɛ cogo c'est très bien a ɲɛna yɛrɛ ne yɛrɛ tun bɛ ka ala yɛrɛ deli o la école yɛrɛ kun kana taa yɛrɛ fo ka taa bana nin ban n'o bana nin banna kuma min denmisɛnninw bɛ se ka t'u ka kalanyɔrɔ la parce que ni denmisɛnninw banna somɔgɔw de kungo sɔrɔ parce que se tɛ e ye wari tɛ e bolo k'a fɔ k'i b'i den furakɛ bon wari yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ bon donc u y'a kɛ cogo min vraiment a ɲɛna a diyara ne ye kojugu. Bon hakilila min bɛ n'a la Mali jamanatigiw u bɛ ka gérer bon au par à coup bon ça c'est pas une bonne chose o cɛ man ɲi quoi c'est-à-dire u ka décision ferme d'État bana bɛ nin nɔ mɔgɔ y'a dɔn ko bana bɛ yen donc a y'a ta ni mois de janvier yɛrɛ bɛɛ bɛ bɔ a la pewu a ye 1 mois de confinement kɛ lɔgɔdenw ka to so bon denmisɛnninw ye jamana ɲɛsigi de ye jamana cɛtabaw de don an kɛmɛ ka sɛgɛn o fɛ dɔnnikɛla y'a fɔ cogo min na donc an kana denmisɛnninw ka vie bila en danger k'a fɔ k'u ka taa ekɔliso la donc au lieu de faire c'est le 4 kalo tile 4 kalo tile 15 a tile 20 non a ye décision ferme ta parce que tant que fonɛnɛ bɛ sen na bana bɛ juguya ka taa fɛ a bɛ propager de donc a y'a lajɛ an n'a bi kɛ 1 mois de confinement ye u k'o k'a la o ka fisa denmisɛnninw ka taa ekɔliso la ka taa kamalen ɲɔgɔn kan ka taa banakisɛ ta u bɛ na n'a ye so tuguni de donc a bɛ répandre non seulement à l'école mais en ville bon lɔgɔden somɔgɔw wele 2 de bɛ ne bolo ka t'u fa fɛ u kana denmisɛnninw to ko ekɔli tɛ yen nɔ k'u t'u yɛrɛ mɔ ten nɔ hali ni minnu somɔgɔ minnu tɛ mɔgɔ kalannen ye u ka denmisɛnninw gɛrɛ ɲɔgɔn na ou bien k'u gɛrɛ mɔgɔ kalamaw la u ka to ka révision kɛ u ka fisa u tolen ten nɔ k'u bila u yɛrɛ ma n'i ye denmisɛnnin to a yɛrɛ ma a t'a tiɲɛfɛn n'a ɲɛfɛn nɔ koyi ça c'est un deuxièmement comme gouvernement tun y'a daminɛ waati la k'a fɔ k'u bɛ cours ninnu kɛ c'est regrettable a cours tɛ se ka kɛ parce que a formation tɛ maître yɛrɛ la sinon il y avait ce qu'on appelait la télévision scolaire ka filɛ ka yɔrɔ min ci sisan o tun ye télévision scolaire de ye mais o formation kɛra mɔgɔ mɔgɔ kunna maître la a bɛɛ bɛ retraite la sata cayara la bon donc gouvernement u kɔni k'a lajɛ programmation bi kɛ cogo min na sur la durée de l'école parce que 9 mois de don bon o 9 mois kɔnɔ la comme déjà a entamé na a bɛna gérer cogo min na a tɔ la ka tilema kɛ ka tɛna sɔmiya na u k'o programmer dès à présent o ka fisa u k'u sigi fo a nana se ka tila k'a fɔ an ka pousser ka taa juillet la an ka taa août la an ka taa septembre la il faut pas improviser à l'éducation o man ɲi quoi. bon n'a hakilina n tɛ dɔwɛrɛw la bon u y'a reporter vraiment o ma kɛ ne bolo baasi ye mais u bɛ mesure minnu fɔ fo mesure de ka u yɛrɛ de k'o ta fɔlɔ quoi parce que problème o de ye an filɛ centre de santé da la yan i y'a faamuya n'i bɛ don yan f'i yɛrɛ de k'i ka masque san i yɛrɛ ka don dɔgɔtɔrɔso la ni jamana in kɔnɔ o bɛ se ka kɛ cogo di en même temps gel t'u bolo da la ye i y'a ye donc hali ni école u y'a reporter ka taa le 25 reculer nin tɛ problème ye reporter tɛ problème ye mais est ce que olu yɛrɛ bɛna mesure min fɔ u bɛn'o de ta u bɛn'o de respecter fɔlɔ an ka jamana in problème o de ye quoi fo faamaw ka dɔn n'u bɛ ko ko ta olu k'a daminɛ u yɛrɛ de la fɔlɔ en tant que u t'a daminɛ u yɛrɛ la foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ an b'an si ban nin ko kelen de la tan. jɛkulu kura kɔni sigira M5 RFP ale funankɛninw fɛ ni k'a tɔgɔ da ko faso cɛbalenw veille citoyenne olu kɔni ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi wulada in na hôtel Buna na walasa ka an ka jamana cɛmancɛ fanga k'o kɔkɔrɔma don ani an ka golo masirilen tabagaw ni o ye faama ye k'olu fana kɔkɔrɔma don u ka baara kɔnɔna na mɛn da ye mɛn tigila ye an ka jɛ ka a jɛkulu ɲɛmaw ka kɔrɔfɔw lamɛn Bakari Kone ale ka kuma galaman na. An ka bi lajɛ tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pour que les organes de transition ka se ka olu soutenir u bɛ sanjikɔrɔ wɔsi baara min na bi lajɛ dabɔ kun y'o ye. Bon en fait faso cɛbalen veille citoyenne ye mouvement min kun bɛ M5 kɔnɔ donc à peu près c'est nous qui coordonnons cette lutte anw de kun bɛ ka lutte in bɛɛ coordonner. Mais an nana se niveau dɔ ma lutte kun bɛ ka kɛ fɛn min kama n'o ye fanga tali ye donc ni fanga taara sisan fanga kuraw min sigira an ko an kan ka hakili jagabɔ kɛ ka se ka olu soutenir
donc depuis fanga kɔrɔ taara ka na ni fanga kura ye fɔ bi faso cɛbalen veille citoyenne bɛ o baara de la su ani tile welewele ka laban min bɛ ne bolo c'est k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye ko i fila i bamanan i buwa i dɔgɔnɔ i maninga siya o siya bɛ mali kɔnɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mali in de kan mali in dugukolo donc essayons an k'an jilaja cogo bɛɛ la an kana taa sigi dugukolo wɛrɛ kan et puis fɔ mɔgɔw k'a faamu mali ni jamana si tɛ kelen anw tɛ pays ye anw ye nation de ye parce que jamana o jamana kelen bɛ k'anw lamini i tɛ taa nin si la k'i tɛ taa ethnie fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ k'i tɛ taa sɔrɔ a kɔnɔna na donc n'olu bilara ɲɔgɔn na fɔlɔ anw de bɛ to olu kunkanko kuma fɔ an k'an jilaja ten an yɛrɛ damaw an k'an yɛrɛ kunkanko kuma fɔ ani ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn a la du kɔnɔ comme on le dit en français le linge sale se lave en famille donc o de welewelekan bɛ ne ye ka a ɲɛsin maliyɛnw ma mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ bi transition min bɛ yan le président de la transition Bandao il est malien il est né au Mali il va mourir au Mali le vice-président Assimi Goïta il est malien il est né au Mali il va mourir au Mali le président du Conseil national de transition il est malien il est né au Mali il va mourir au Mali le premier ministre il est malien il est né au Mali il va mourir au Mali. Pourquoi ne pas les soutenir? Ils ne sont pas nos ennemis. Nous, Filila, il y a toutes les formules pour que Kaseka a Filila ka fouillé dans le respect. Bonya kono. Ka fo Maléon ye nanyanga fanga buruja ou bien n'ambora kanga maba buruja ambe bo amanga imamu neni ambe bo ambanga président neni ambe bo amanga ministre neni mogo be tien fo kasora makeni neni aw journaliste fene ka fawye aw kana to beka do aw ka barala ni mi nye ida wa ka nen soro ada kono o be bo ka journaliste le métier de journaliste c'est le métier le plus noble na aw ko sisan aw bi dugu ci aw ba ci mais na yo ci micro min jolen flé ne dala aw be ta micro jo jamana wéré de la ka interview kanko donc ala kan kishoma ka fo mɔgɔw ye les vautours sont en train de planer au-dessus du Mali dugaw be munumunu na Mali kuna u mago tɛ dɔwɛrɛ la su kɔ ni ye duga ye munumunu na a bɛ su de kɔ donc ka fɔ maliyɛnw ɲɛ an kana to o su ka bɔ an bara an bɛ don min na ko bi denmisɛnnin furu o kɔni b'a la ka caya denmisɛnninw caman bɛ ka don furu la ka sɔrɔ u si ma se ka da u somɔgɔw walima u sigiɲɔgɔnw ka kumakanw kan a kɛn bɛ ka degun lase a caman ma fo ka taa se ka dankari u ka denmisɛnniyaw la an ka kibaruya ɲininaw ye munumunu salo kɛ ka den somɔgɔw dɔw dama ɲininka dɔw kɔni ye furu joona in kun fɔ ani dɔw fana da sera a kɔlɔlɔw ma bɛɛ lajɛlen ni hakilina an ka jɛ ka hakilina ninnu lamɛn Aminata Daɲɔ ale ni Tijani Sidibe ka kuma galama na. Bon, n'a y'an ɲininka o la n bɛ se ka hakilinata fɔ hali n'a ma diya i ye parce que mun y'a diya an ye sisan ni denmisɛnnin sera yɔrɔ dɔ la n'a ɲɛ yɛlɛla dɔrɔn a tɛ se ka maîtriser o de kosɔn fɔlɔ an tun bɛ den di depuis a fitinin a ka taa mɔ a cɛ bolo k'a jogo don a la mais sisan denmisɛnnin bɛɛ wuli ni diɲɛdenya ye n'i m'a di joona a ka choix bɛ caya a b'i ban bon an yɛrɛ fɛ furu joona nafama yɔrɔ y'o de parce que n'a kɔgɔra a fɛ ka taa ka t'i ba furu ma k'a kɛ tulonkɛ ye bɛ parce que o y'a sɔrɔ bangebaga in ma koro ka don da la joona mais an yɛrɛ fɛ a ka don da la joona ne yɛrɛ personnellement o ye ka di ne ye n'i dɛsɛra an b'a to yen parce que tubabuw ka sariya na ye neni den kana furu joona a kana fɛn kɛ ta joona tan bon u bɛɛ de u ye science ye min nana kɔsan na mais fɔlɔ an bɛ den de depuis a fitinin a bɛ taa a furu tɛ sa a b'a cɛ bonya mais ni depuis tubabu in nana den ka sariya yira den ka sariya yira o fana ye den jama n'a ye jamana an b'an sigi n'a conséquence ye kɛ parce que u bɛ fɛn caman fɔ bi ko bana min bɛ den sɔrɔ n'a fitinin o bɛɛ ye sisan kuma ye nkalon ninnu fɔlɔ tun t'a la mais comme science nana bonya ka bana développer ka taa se yɔrɔ dɔ la kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la n'o tɛ fɔlɔ tun bɛ kɛ kɔlɔlɔ ma y'a la an mɔmuso ni an baw ni an kɔrɔmuso bɛɛ furura ten fɛn ma y'a la mais sisan de kɔlɔlɔ ye yira la donc a kuma bɛ fɔ mais ne kɔni personnellement ne ma d'a la
fɛn kɛra cogo o cogo avantage b'a la inconvénient b'a la musomanin ka furu joona a avantage ma yɔrɔ ye min ye an ka denmisɛnninw bɛ yɛrɛma bila min na a bɛ caman bɔ a la parce que caman b'a fɔ ni n den furula joona a tɛ se k'a ka école laban ou bien a donna tan a bɔra tan bon n'i y'a jate yɛrɛ minɛ npogotiginin joli sigilen don so kɔnɔ n'a ka diplôme ye donc n'i y'a jate minɛ kalanba in fana a nafa bɛ ka dɔgɔya parce que n'a fɔra i b'i si ban kalan na i bɛ tila i tɛ baara sɔrɔ i bɛ kɛ sokɔnɔ fɛn ye bon e bɛ tila kalan na tuma o tuma o b'a sɔrɔ âge avancera furu bɛ gɛlɛya y'a o de la dans la vie fɛn bɛɛ n'a avantage n'a inconvénient y'a ne kɔni ka hakili la musomanin ka furu joona basi t'a la n'ala y'a kɛ min garijɛgɛ ye o ka taa y'a n'a ma kɛ min garijɛgɛ fana ye alhamdulillah inconvénient ye min ye bon a bɛ dɔw empêcher fana ka u ka diɲɛlatigɛ ka réussir a la parce que o bɛɛ ye kalanko in ta fan ye dɔw bɛ yen sisan n'i y'a furu joona i bɛ taa sɔrɔ avenir b'a la bon n'a furula joona cɛ dɔw tɛ sɔn muso ka continuer kalan fɛ donc a ka kalan bɛna jɔ sira la o bɛna kɛ inconvénient y'ale ma y'a ye wa a fɛn ninnu gunnen don ɲɔgɔn na quoi i bɛ dɔ to yen to ka taa a bɛ ko ma bɔnɛ ye bon i bɛ dɔ to yen ko kana taa cɛ a bɛ ko ka hɛrɛ ye y'a ye c'est comme ça o ye ne yɛrɛ ka faamuyali cogo ye. musomanin ka furu joona c'est deux aspects pour moi. Dans l'ancien temps denmisɛnninw ni kun bɛ mɔ denmisɛnninya t'a la makɔrɔbaya t'a la bɛɛ b'i ka dignité de sauvegarder bɛɛ b'i ka du honneur de sauvegarder bɛɛ b'i bɔkolo de sauvegarder bon musow ni cɛ yɛrɛ aw tun bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sunkuru ni kamalenya y'an na ka sɔrɔ fosi manamana ko t'aw ni ɲɔgɔn cɛ bonya cɛ tun bɛ taa musomanin ka somɔgɔw bonya komi musomanin somɔgɔw bɛ cɛmanin ka somɔgɔw bonya cogo min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ ɲɔgɔn fɛ mais u yɛrɛ bɛ si hali ɲɔgɔn fɛ mais fosi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni tulonkɛ ni ɲɔgɔn bonya tɛ bon ces temps actuels là les données ont changé depuis 6 ans musomaninw yɛrɛ à 11 ans 12 ans u bɛ fɛnw ye diɲɛ taabolo dɔw ye sisan les choses min kun ye danbe ye ale ni du ka honneur ale ni musomanin yɛrɛ ka honneur a bɛɛ bafuyera musomanin mago t'a ka honneur la cɛmanin mago t'a ka honneur la a mago tɛ du ka honneur la a mago tɛ hali bɔkolo ka honneur la donc sur ce plan avantage min tun b'a la fɔlɔ in na o avantage fɔlɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la musomanin c'est à dire furu tun bɛ retard la bon mɔgɔ i bɛ se ka kɔrɔ k'a sɔrɔ i ma se ka ko dɔ kɛ i fanga b'i la waati min na i ni den n'aw tun wulila ɲɔgɔn fɛ voilà o tun ka fisa fɔlɔfɔlɔ kɔni o kɔni tun tɛ yen i bɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ caman bɛ taa k'a sɔrɔ u mɔdenw ye parce que o tun bɛ bɔ kow n'a taabolo la n y'a yɔrɔ min f'i ye o la aspect min bɛɛ tun b'i yɛrɛ réservé fo ka se âge dɔ la fo ka se parce que o la bolokoli ninnu ni fɛnw bɛɛ la 17 ans 16 ans 17 ans 18 ans o tun bɛ cɛmanin ka boloko ye donc n'a fɔra i tun tɛ se ka furu kɛ avant ça donc furu tun tɛ se ka kɛ n'i ma don nɛgɛkɔrɔ n'i donna nɛgɛkɔrɔ f'i ka i ka fini ta ka tila muso ka sɔrɔ ka furu ka d'i ma bon sisan don o t'a la kabini fitininama avantage min kɔni y'a la o ye den sɔrɔ n'i ye den sɔrɔ i ni den bɛ ɲɔgɔn fulukuto yanni k'a to i ye ka sa o b'a sɔrɔ den sera a yɛrɛ kɔrɔ bon fɔlɔ in na i tun bɛ sa k'a sɔrɔ i denw tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ o fila kɔni ye différence ye fɛn na quoi avantage ye sisan i ni denw bɛ mɔ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ i tun bɛ denw tun bɛ mɔ peut-être après i kɔfɛ donc désavantage dɔw ye quoi avantage actuel ye o ye i ni denw bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ a désavantage ye mun ye fɔlɔfɔlɔ
i tun bɛ mɔ ka sɔrɔ i denw ma se ko ye quoi. Ne kɔni bolo ko ɲuman tɛ parce que ko ɲuman tɛ mun na ka da bi yɛrɛ cogoya kan diɲɛ cogoya kan sisan wagati min na ko sisan fɔlɔ maakɔrɔw tun bɛ musomaninw furu joona o y'a sɔrɔ maraw bɛ yen nɔ tututu u tun bɛ bangebagaw ka kuma lamɛn mais sisan bidenw tɛ bangebagaw ka kuma lamɛn donc je sais que c'est à travers ça que u bɛ mɔgɔ caman di ka sɔrɔ u si ma se mais c'est quelque chose qui n'est pas bon a ma ɲi mun na parce que n'i y'a kɛ sisan ka sɔrɔ musomanin yɛrɛ a tɛ tabiya dɔw dɔn a bɛ taa bangebagaw kuma sulu furuso kɔnɔ donc ce qui fait que i b'a ye problème caman yɛrɛ bɛ furuso ni fɛnw kɔnɔ bi donc a bɛɛ y'o de ye parce que u tɛ fɛn dɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo la donc u b'u ta bɔ furu ka sɔrɔ furu kuma ma se donc ne hakilina yɛrɛ kɔni ye min ye o de ye. Bon ne kɔni hakilina ye min ye musomanin ka furu joona la ko ɲuman don ne bolo bogotigini n'a sin commencera ka bɔ a y'a ka denw ye donc i b'a di furu la ka taa joona a ka bɛn cɛ ɲɛnama ma o avantage ka bon i k'a to i bolo kɔrɔ ye parce que pourquoi u b'a fɔ minnu bɛ ka na n'a sariya ko mariage précoce a tɛ di mariage la précoce la kɛ sinon a bɛ ka cɛko minnu kɛ a b'u ka don ni denw y'an kan u tɛ ka fɛn f'u la o musomanin joli de bɛ yen min bɛ den sɔrɔ avant 16 ans avant 17 ans u tɛ ka fɛn f'u la o donc ni fɛn ma f'u la ni den bil'i bolo ko fɛn wɛrɛ et puis minnu bɛ ka loi ta ka na k'u bɛna fɔ an na u cɛw b'u ka lamɔdenw kan denmisɛnnin fitininw cɛkɔrɔba joli de bɛ yen min bɛ a mɔdenw kan donc mariage précoce kɔni ne bolo tubabuw ka kuma de don quoi o ye tubabuw la o ye tubabuw ka tabiya ye an ka tabiya la muso n'a taara furu joona la o de ka ɲi a ma o ka ɲi denbaya ma o ka ɲi bɛɛ ma parce que muso mana tɛmɛ san hakɛya dɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ muso furu san bɛɛ b'a fɔ ko a bɛ denmisɛnnin fitinin de furu muso e denmuso si mɔlen ni cɛ bɔra nɔfɛ n'i m'a d'a ma ni wagati tɛmɛna jɔn bɛna a ta fini tila ka wuli se k'a di dɔ ma bon mɔgɔ dɔ bɛna a furu cɛkɔrɔba dɔ bɛna a furu écartage ni fɛnw ka bugun bon donc o cɛkɔrɔba bɛna wagati dɔ bɛna se o bɛna se dɛsɛ o bɛna dɛsɛ bon n'o dɛsɛra bogotigini bɛ tila ka kɛ kamalentigɛla ni yaalakɛla ni fɛnw ye o ɲuman ye min n'a bɔra cɛ bɔra nɔfɛ o temps a di dɔrɔn a ka taa bɛɛ ka lafiya un point c'est tout o de hakilina bɛ ne la. U b'a fɔ ko musomanin ka furu joona tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ne ma degun foyi y'a la parce que n'i y'a jateminɛ u b'a fɔ an ye cogo min hali silamɛya la musomanin n'a y'a ka laada ye ko siɲɛ 3 kana sɔrɔ a k'a ka laada ye siɲɛ 3 k'a to i fɛ yen ka sɔrɔ i m'a di furu la an b'a fɔ ko furu joona or n'i y'a jateminɛ i ka musomanin di a san 15 san 16 o ma sa a san 13 ka kɔnɔ ta k'a to i fɛ yen parce que n'i m'a di furu la a kɔlɔlɔ o bɛ kɛ de ka ɲɛkun kan parce que bibi in na n'i y'an ka bi tile yɛrɛ lajɛ musomanin san 13 o san 12 olu de kɛlen bɛ ka denw sɔrɔ ka sɔrɔ dɔw bɛ san 40 u ma furu i bɛ musomanin yɛrɛ tɛ musow muso gana mɔdentigiw de ka ca sisan u yɛrɛ ma furu u tila ka denw sɔrɔ k'u to u faso la olu fɛnɛ bɛ tila ka den wɛrɛw sɔrɔ donc u bɛ kɛ mɔdentigi ye ka sɔrɔ u yɛrɛ ma furu donc an yɛrɛ t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min k'an ja yɔrɔ min tugun an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka hakili ɲuman d'an ma musomaninw an k'u di furu la u ka t'u cɛla la o ye alihamudulilayi furu yɛrɛ ka ɲi kojugu furu yɛrɛ muso danbe ye quoi. Ni kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaruyaw la an ye dɔw salo ni k'a mɔ k'a kɛ dɛgɛyaw ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Ethiopie jamana kan kabini kalo 2 Ethiopie jamana ni u ka marabolo dɔ bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Tigre ye a yira k'a fɔ ko kɛlɛ caman kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen in na fo ka taa se min bɛ tali kɛ Eritre olu ka kɛlɛcɛw k'olu fana yera nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni kɔnɔna na nka kalo 2 in kɔnɔna na min ye bɔlɔlɔ ye o tigɛlen don walasa kow bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogoya min na gɛlɛya donnen don o la an bɛ don min na ko bi. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Algérie jamana kan u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika ale kɛrɛfɛmaw b'a la ka nɔ minɛ u ka kiiri tigilamaw fɛ kelen kelen min bɛ tali kɛ Bouteflika ale ka minisiri kɔrɔ ni o ye Ahmed Ouyahiya ye ale kiirila kunun tɛnɛ janvier kalo tile 4 ni ka san 7 kaso di a ma Alger ale kiiritigɛ soba fɛ ka d'a kan ko a sen yera yuruguyurugu dɔ la ni o ye tourisme ale cakɛda la.
ni ne bɛ dansigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɔnɔna na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a y'aw sualen to Nef TV la ni Ala sɔnna ma a tɛ fɔ aw jigi kɔrɔ Ala ka su hɛrɛ caya